Cher Fula filɛbagaw an bɛ a fo ka waleɲumandɔn an y'o de fɔ kari o kari sɔfɔnatɔ mana dun an bɛ fasodenw ni kɛnɛ kan n'i ye karamɔgɔ Usman Sherif Madan Aidara ka moto lajɛ depuis Buaké Côte d'Ivoire an b'a fo kosɛbɛ donc bi maaba 4 de b'an bolo wa an bɛ direct de la Cher Fula sanfɛ mun ye radio ye an bɛ direct fana na 95.7 bi maaba 4 de b'an bolo maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Mohamed Keita Mdiko Mohamed Diané, elle est secrétaire général du Stade malien. Monsieur Diané, vraiment merci beaucoup. Faut le cas du Molo Kanyasi si Cher Fula Flebon. Ok, je vais vous dire et puis je vais téléspectateurs donc on permet à Nana auditeur préoccupation. Merci beaucoup Diané. Ma frère oui. Kimbiri Demba Sissoko, donc allez administrateur et réalité Bamako là. Monsieur Demba, vraiment merci beaucoup. Faut le cas du Malobolo Kanyasi Cher Fula Flebon. Ok, mes folies c'est Bella Djelema. C'est la télé Morolali. Ani comme monsieur Diané a photo mi, Kabarga Kawere. Aïe, on voulait plateau pour qu'on ait Mali Bolantango à travers les 4 clubs à la Kaboulou. Merci beaucoup. Et Sissoko. Massalona, oui, Mohamed Keita Kamavago Baketa, secrétaire général de Djoliba AC. Monsieur Keita, vraiment merci beaucoup. Faut le cas du Malobolo Kanyasi Cher Fula Flebon. Ahmed Jama Befo, salam alaikum. Et Kafoul Lassi, Anna Karamoba, Emmanuel Ousmane Sherif Madan Aidara. Kado Nina fait. Quoi que d'eau gagné. Donc, on a un ayant la jarani à Benama. Donc, on a un funa diangaton qui aurait. Merci beaucoup, Iketa. Maintenant, oui, Ablet Togoula, allez, secrétaire général FC Djara. Donc, monsieur Togoula, vraiment, merci beaucoup. Faut le cas du Malobolo Kanyasi Cher Fula Flebon. Mais Bella Djelenfo. Kadamne awere la amu émission resiki bawe mais Cher Fula naka jama Bella Djelenfo ka an lajɛ baga Bella Djelenfo Mali kono Mali koka ni diɲɛ fantan na ni Bella Djelen bashima kon tala an nana kuma dolantan ko kan Mali kono nana voilà vraiment merci beaucoup Itogola avocat Traoré Enfré comment t'es Bokele y'a fɔ cogoya min na an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa o maa sɔgɔlen bɛ Cher Fula télé la nin wagati nin na an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ni ye laada ye kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a nɔ Cher Fula télé jabaranin kan ka se ka baro sigi dɔ boloda min bɛ tali kɛ an ka jamana kunkanko kibaruyaw la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la k'u to u sigiyɔrɔ la cogoya min na bi ta o ye farikolo ɲɛnajɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sennadolantan o de kama an ye nin maaba 4 wele sabula olu de bɛna an tɔgɔlafa farafinna kunkangun kan min b'a to kunnafoni minnu b'u ka tɔn kɔnɔna na u bɛ se k'u da don o la bɔkele u b'a fɔ ko woyi ani wayi a si tɛ fɔ ɲuman na donc bi an kɛlen don ka wele bila ni maaba ninnu ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ u ka tɔn dɔ la parce que bi baro bɛ boli min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni tɔn 4 olu de ka ka farafinna Mali jɔyɔrɔ fa farafinna gun kan ayiwa lahala jumɛn b'u ka tɔn kɔnɔna na a labanw bɛ cogo jumɛn na ayiwa ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ɲinɛ saison kɔnɔ wa an da bɛna don la ka se ka walawala maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la k'u to u sigiyɔrɔ kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i y'a fɔ cogoya min na an bɛ télé la direct la wa an bɛ radio fana la direct la page Facebook fana kan ni mɔgɔ minnu y'an ta o da k'a sɛbɛn dɔrɔn Cher Fula TV officiel i b'an ta direct la walima YouTube fana donc i b'an ta direct la n'i tɛ se o si la i bɛ Cher Fula télé application sigi a téléphone kɔnɔ i b'an ta walima i bɛ don Google kɔnɔna na ka Cher Fula TV kɔngɔ dɔrɔn nin bɛɛ kɛ kun nin ye min b'a to maaw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'u to u sigiyɔrɔ la donc Bokele. Wakar kɔrɔfɔ ɲɛna an b'a daminɛ ni monsieur Mohamed Diané Stade malien tiɲɛ Mohamed an b'a fɛ k'a dɔn a ka kulobolo ye a bɛ bolo jumɛn don kampi. Ok, ɲininkali diyara an ye an bɛ bolo min kan bi parce que en réalité an bɛ reprise de la saison datugura an bɛ saison daminɛ de la an y'a daminɛ tɔw kɔfɛ dɔɔni retard la parce que an y'a daminɛ peut-être an y'a daminɛ jeudi 23 ni a peut-être an bɛ dɔgɔkun kelen de sɔrɔ a la ani tile 2 préparation na mais o kɛra ka da sababu caman kan donc tuma dɔ la an y'o sababu fɔ donc an bɛ mun kan sisan an kɔni bɛ préparation bolo de kan an y'a initié
normalement à partir de lundi terrain nata sini les am dans peut-être vitesse de croisière sur préparation est là parce que entraîneur quoi nana en fait non il a fallu que à ka jour la parce que wajibi de do ibe jour la ka effectif de trier ni a jate mais jour chama ba stade kono ay yangam fem sur salu ay engouement do créer il y a beaucoup de joueurs il y a joueurs chama beno muna kanu kana jean fenyina donc nous sous kera ni entraîneur nana il faut que temps donne sur ka mo lajé ka effectif dota avec baraka ne muy angone entraînement d'amnistie au intention qu'on a mais quand même baraka d'amné ni ala sona o be d'amné sini terrain do ni ala sona d'accord bogar ko foté amana dema ndi sisoko fa fait o nyingal kili réel e bi sikam fo ok nyingal jarayin comme jani a photo un damné ou bien donné un damné depuis le 11 juillet mais fait nos fonds frappant ni a document là et samedi terminé rallier élection président Koura Sigira donc c'est une nouvelle équipe qui est là donc entraînement d'amener là quand sera président Koura Masigi mais comme l'administration c'est une continuité on est en train de continuer sur la base de ce qui avait été prédéfini pour la reprise des entraînements. Donc, comme il y a photo le 11 juillet jusqu'à maintenant, on est en phase de reprise, mais on est en phase de reconstruction. Parce qu'actuellement, on avait un effectif sur les 26 qu'on avait salon saisonnant. 13 étaient en fin de contrat. Sur les 13 ans, c'est là qu'au jour d'aujourd'hui, Fladron est négocié pour qu'ils puissent vraiment le contrat renouvelé. Chamambé Outara. Donc on va repriser là, mais on est aussi en phase de reconstruction. Voilà. D'accord. Donc, Mado, comme il y a photo là, et les Samkara, votre président c'est Issa Traoré. Issa Traoré, yes, tout à fait. Oui, oui. Ok, merci beaucoup. Donc, Bakar, Nico Réali, Anta Djulba Fanfé, moi, Mohamed Keita. Donc, Ba, Afana Winingal Kili. Donc, Djulba, Abisika Mouya Faye. Bon, Djulba est entraînement d'amener, Amena Don. On s'est affronté continuité. Il y a déjà des salons entraîneurs de mouvement. Bon, ay bara chamange, ay ko chamange, mais résultat compte à que Tony Mo Saoué. Bon, Allah miam aya le bla ka entraîneur Kourata. Bon, Dieu a fait que on a ni, c'est-à-dire un objectif atteint. Aujourd'hui, on est un champion. En même temps, quand la Coupe du Monde, bon, au James Konana, le président a jugé nécessaire kaka contrat renouvelé ka sans fladam. Bon, au continuité qu'on a un joueur Mamboulou en majorité bébé à Chimata, donc deux contrats. Mais en même temps, il y a un renfort de Fanani Kanakana Franga, comme un Ligue des Championnats. Oui, Coupe donc au Tsélania Figa. Et joueur expérimenté ni joueur mourmonné nous mais en niveau boulot qui a aussi comme niveau boulot pour garder donc on a baratalé au tableau des grands pour l'instant donc Dieu merci et tout va bien. Dieu merci, mais on a appris aussi que à Fanatan a renouvellement de Kara Djulbala que tu as été le secrétaire général. Oui, et nous dans le Djulba président Bafono et maître Bassal Fouye. Effectivement, et Danga. Mais il y a un autre assigné à peu près 11 mois. Maintenant, au Bégatemeni Baraï, à Birokrom Bégatemeni Baraï. Maintenant, il avait bien jugé en fonction qu'on fait Kassoka Birosi. Bon, il y a une saison où il y a d'amener à Birokrasi et puis à Bégatachifi. Alors qu'il y a un secrétaire général. Ma fournir on a benama parce que n'y a pas de saison qu'on a peut-être à juger nécessaire qu'il faut monsieur à démenir donc à nommer kaki et puis voilà et Medjulba début fou qu'il faut amna baramindamne angajiga dogo nyoy alaga tafanga dana amekuna wulumina na alago dama. Merci beaucoup Bagar. Nico Djulba ameta FC Jaraaf en fait. Oui Ablet Toula FC Kamunya fo ni ngalula. Voilà, bon déjà nyamoro boraka fo chomina mais faut la sou bela jelema folo kadaka ne kura utula. Lui club no sigla singa kabini Malika Yerma Horia
Talisa club donc on est 2000 kɔnɔna club oui donc on tɛ se ka na sigi kɛnɛ kelen kan k'a fɔ ko an ma foli lase u ma ka d'a kan n'i y'a mɛn ko anw b'a la olu de fɔlɔ y'a kɛ ka ɲa o de kama an sera nin kɛnɛ in kan anw kɔni y'a daminɛ an ye reprise kɛ à partir du 13 lundi 13 juillet 2026 donc an y'a daminɛ ni kɔrɔlen dɔw ye ani joueur kuraw ka d'a kan an ye sa laban ni kɔrɔlen minnu ye bɛɛ tɛ se ka taa an bɛ ka taa sira min fɛ parce que an b'an ka phase historique la et y'a ye bon ɲinan kɔni bɛna kɛ an san fɔlɔ ye ka bɔ compétition africaine kɛnɛ kan donc o hukumu kɔnɔna na an y'a laɲini ka dɔ fara joueurs kan an hakili la minnu bɛ se k'an dɛmɛ kosɛbɛ baara kɔnɔna na donc an b'o baara de kɔnɔna na fɔ sisan. D'accord. Bokar kuma tɛ nin kosɛbɛ voilà o b'a to Jane ne bɛna ɲininkali min tɛnku e la salon saison kuncɛra sa saison kura bɛna dalen nka n bɛ fɛ ka maaw hakili lajigi kɛrɛnkɛrɛnnenya ka supporters salon saison kɔnɔ stade malien de Bamako bolo mun de ɲɛna ani mun de ma ɲɛ ka bilan fitinin kɛ o ko la. Bon, nous avons un bilan parce qu'en réalité, Mali club a ambition d'abord sur le plan africain, ou ambition bien, mais sur le plan national, on a ambition bien. Sur le plan national, nous, on n'est pas satisfait du résultat parce que comme on a tiré d'une finale là, FC Général est anti, et championnat là, en grade deuxième, en boulot, nous avons terminé. Stade Boulot était résultat du maïs. Mais par contre, sur le plan africain, on a eu beaucoup de satisfaction. On a eu déjà Tchamo sur la compétition africaine. D'abord, à Dakar, on a eu le résultat est bon qu'on fait. À façon, le résultat est là. Parce qu'on a eu à Irakafo, Mali Balontambi, niveau là, par rapport au football africain. Et au résultat est référent, même Mali Balontambi a bénéficié. Parce qu'il y a un équipement de plateau campi. En grande partie, et ça, c'est la saison, performance au bala. Bien vrai que performance est d'or aussi à faire, parce que je dois faire dans la phase de poule de la salle ou de la salle massivée. Donc, le résultat, il faudra faire les dons au bala. Mais en grande partie, on a une performance de la tour. Malika club nan sur bi no club nan plateau campi. Donc, satisfaction by. Il doit être à donner un élément. Ou un choix de quai entre un compétition africaine et un sur le plan national. Moi, j'allais signer des deux mains qu'à faire une compétition africaine en Ousso. Parce qu'au débat, quand le club avec le club bail, au débat, au Jamana Kaye, effectivement, on les cœurs. Donc, lui, personnellement, supporter à commenter moi je suis très très satisfait de notre bilan. On a un bilan bien connu, le boulot, on sait qu'on va savoir là, on va savoir les beaux. Mais bon, tout le boulot, tant qu'on est champion, tant qu'on a coup de mal sur voilà, donc non, je suis vraiment très satisfait du bilan du club. Ok. Moi j'ai une question, avec moi de fois, pour nous le cousson, pour voilà, même la seule coureur de femme, pour nous c'est-à-dire, non, nous expliquer. Ma foi, en cousson. En grande partie, oui. Parce que bon, longtemps, le club africain, par exemple, il y a 2 ans, 3 ans, il y a 4 ans, Guinée, par exemple, le club n'a pas de boulot. Il y a des clubs qui ont boulot. Parce que l'Afrique est classement des clubs. L'Afrique est classement qui pays, les 12 meilleurs pays en partie de compétition. Les clubs Tano et les pays, Tano Flamand de baigner compétition africaine. Le club équipe Fladi, Ligue des champions, équipe Fladi, comme Kafoula. Donc, on a calculé sur la base des points. Au point où obtenir 3 maintenant, un résultat de compétition africaine là. Donc, on a Ligue des champions, résultat au point où on a fait un bon point, maintenant, on a permis Malika, il y a le club qui a fait classement là. Où là, Mali bénéficier, club Nanda. Nous, par exemple, peut-être un meilleur Nabi, peut-être le Djulban FC de la Dorol qui est beau. Voilà. Mais un club nan sur on est bon un club nan sur mais donc voilà qu'on il y a gâté ni ma fli Côte d'Ivoire tu m'as connu c'est pas nous va connaître du même quand tu m'as connu Guinée voilà qu'on est-ce que Nigeria va connaître donc on a gâté Mali bisika gâté bon le club africain fait équipe bon fait de bon fait d'accord donc tu vois la question est bien posée et puis un fondement effectivement voilà et on y a quelle équipe du débat et Tango et Fenela na et ASR le Bamako saison pour qu'il reste ça comme bilan que moni nyana bolo moni mania bolo. OK, merci. Question là. Début de saison à Salon, l'objectif c'était soit être champion ou gagner la Coupe du Mali. Malheureusement, au cours de la saison, on a essayé de flasher sur. Mais on a su réajuster l'objectif. Il faut qu'il y ait une sortie africaine de Soron.
parce que ni salon saison on ni Djelba de coude à coude là. Le SAD avec sa campagne africaine, après le championnat Black Doni. Donc on y Djelba maintenant on a coude à je pense jusqu'à 17e, 18e journée, c'était le coude à coude. Et malheureusement, il y avait un manque d'effectifs à côté là, ce qui fait que Djelba Tara, SAD Ninjara, au lieu de raconter maintenant cassé Wati dollar. Mais on a pu sauver les meubles comme on va faire avec une sortie africaine. Voilà. Ok. Bah c'était Baketa. On y est quelqu'un qui est fait la Djelba, c'est qu'on a fait un bilan pour une saison terminée. Et bolo munyana Djelba bolo munemani. Bon, Nicolas Djelba salon bilan qui est monsieur a fort bon et compétition africaine. C'est vrai, on a phase de poule qu'on a eu parce que une saison binadelle et les numéros journée et encadrement fait oui sabadi. A follow oui kakou malta flana ka champion sabana ka do phase de poule qu'on a kata roja. Bon. Compétition africaine en dona kono mais un résultat magné. Bon résultat magné c'est vrai. Expérience ba kuntana parce que on a ni effectif croisé mais on là mais on a un et commission nationale luma au yamé ba fi bo ça aurait commission africaine wa sur les résultats de sur il fait follow quoi bon résultat nous on a un barake il a faut l'administration du ra faut chumna on a le comme on a Kosovo bon on a engendré des victoires. Maintenant, il faut passer coup de mal de finale. Bon, coup de mal de finale, c'est un peu serré pour nous parce que tirage qu'il est en Iral Bena. Bon, nous, mais histoire de Bébaro, du Loani Iral, à match, nous, c'est pas facile. Bon, qu'est-ce qu'il faut faire entre nous, dirigeants avec les gens, c'est comment fait. Et Kouroumali, il boit le premier tour là, mais il boit d'une finale là, ça ne sert à rien, ni ma coupe sur le commun, ni ma ta finale là. Donc, un objectif bas c'était pour éliminer l'Iral, quand ta finale là. Une fois qu'il sera finale là, il porte tout d'ordre les comme africaine là. Il y a Kouroumata et Mata, mais il porte tout d'ordre les quoi. Beaucoup de fois, on a champion. D'autant plus que seul championnat là, et Eredo et Ansoro, on met ça mais on a un gain à Temana. Bon, quand la saison baisse là, pour que vous fassiez une façon parce que définitivement du coup, mais quand les sont tirés définitivement au déclin quoi. Donc, on a des jugés nécessaires pour que vous ayez nous en solo. Donc, on a une motivation interne, quand essayer de jouer en confiance. Et famille ou mon enfant qu'au loup bécouillé nous sera ni prime de moitié à donner la main doublée pour que on a des défaites sur parce que je vois et on a supporté des victoires là on joue on a un mot de finir on a des défaites là donc bon moi ça dit on des victoires là donc en haut de jour bon jour de barakano pour la satisfaction là et au finish commission flamme dans là ayant flamme sur quoi. OK. Bah c'était donc FC Jara Togola FNE bolo bilan na faraga bilan que saison terminée FC Jara bolo munyana bolo ani momanye. Bon déjà sani en comment saison terminée nga salon de la saison minka ne be kuma kan folo kada kan ni yayi an salon saison am se ga na anyana bolo c'est à la saison où on a gagné à Barcelone. Faut que on jigue là. On jigue là dédé là. On jigue là qu'on fait. Il se passe une politique fusion ça va pour là donc on sera qu'à repêcher tout le monde. Donc on repêche les donc on a une famille qui commence à faut qu'il y ait le mando bara tableau là ni bara kononana. Bon là président avec une monta donc on est staff technique. On est dirigeant, on est ballonnement, donc il y a également Badoala, il y a une équipe Befale. Bon, tu as joué tellement de nana au café, donc au Karaswabouye, quelques salons saison, on sera à Barabake, Kajoro, une Mansoro, on a ces Niraima, sortie africaine. Sortie africaine, famille au Noyambolo, on sera déjà Djelba doublé fait. Djelba ça va boula parce que Djelba a doublé donc il y a tout on sera quand déjà quand il y a un sort bon parce que championnat on a déjà on a joué coup du mal demi-finale la Kumamina on a sur on trouvé championnat deuxième rang là mais
comme championnat waatu ka jan donc on sera k'an jija cogo bɛɛ la n'an ni dɔ tɛ an ni dɔ de don donc on sera ka taa coupe du Mali finale kɛnɛ kan donc an ma se ka sɛbɛya sɔrɔ Joliba kan sisan nka a kɛra sababu ye an ye sira sɔrɔ ka na ni yɔrɔ in na. D'accord, donc Bakar, kuma ɲɛna n'i ye o mɔgɔ naani ka kuma ta an y'o ɲininka comment se porte leur équipe sisan an b'a fɛ k'a dɔn maintenant bi saison kura min na dayɛlɛ monsieur Diané est-ce que jigiya bɛ se ka kɛ wa? Effectivement jigiya bɛ se ka kɛ parce que n'i y'a jateminɛ an ka niveau la ɲinan an ye joueur caman perdu. Mɔgɔ caman y'o kɛ problème ye an yɛrɛ bolo dirigeant kunda problème tɛ o ye hɛrɛ yɛrɛ de parce que balontan ninnu y'an den n'an dɔgɔninw de ye bon ne yɛrɛ filage min na bi peut-être ne dɔgɔnin t'a la bilen quoi a bɛɛ ye an denw de ye quoi mais n'u ye hɛrɛ sɔrɔ o y'an ka hɛrɛ de ye mais balontanna tali ne bolo anw bolo an y'a analyser normalement source de motivation de équipe kɔnɔ ne tɔɲɔgɔn bɛ yen o ye contrat sɔrɔ o taara a ta ɲɛta sɔrɔ on suppose que a ɲɛta de sɔrɔ ni o ye mun kɛ pour que ka taa ni mun b'a kɔfɛ e fana bɛ jateminɛ kɛ i b'o baara kelen de kɛ donc stade malien kɔnɔ u b'a fɔ joueur taara mais joueur bɛ anw bolo et puis ala barika la expérience b'an na surtout dirigeant kunda souvent ka analyse kɛ ka tirer le meilleur parti de ce qu'on a hali ni moyen fitinin b'an bolo on sait que ka maximum tirer au fitinin na an b'a fɛ k'o de fana exploiter ɲina an bɛ baara kɛ ni hakili sigi ye mais hakili la mun b'an bolo an y'a évaluer tiɲɛ don an mago bɛ renfort damadamani na mais mun b'an bolo an y'a évaluer an bɛ renfort damadamani ɲini ni ala sɔnna mɔgɔ bɛ se ka jigin da stade malien kan ɲina. Bakar ko Diané ko ten ko jigiya bɛ yen donc an bɛna Real fan fɛ o ye ɲininkali kelen wala bɛ se ka mun fɔ. Ok ko yanni n ka don i ka question na n bɛ fɛ ka bonyamasegin dɔ kɛ quoi. D'accord. Monsieur Diané da donna la Togola fana da donna la bonyamasegin ye jumɛn Joliba ni Stade mun na n bɛ bonyamasegin kɛ il y a 3 ans Joliba donna phase de poule de la Ligue des Champions. Ça a été quelque chose de grand pour le football malien. Salon, Stade Fana Donala, Diané Ida Douala Kakuma Fossan. Ces 2 participations à la phase de poule, Joliba Fana Donala, Kafoula Poula, ça a vraiment boosté l'indice au niveau de la CAF du football malien. Donc, on peut bien masser que Kada, Joliba ni Stade Camp. D'accord. Rivalité va entière ballon d'enfant, mais ni rivalité que nous y faisons il faut le reconnaître. Ça, il y a un ambi. Il faut tout là, il faut tout parce que bara dokera kabla. Maintenant, nous on a participation à une compétition africaine. Ces 2 grands clubs là, ils ont fait quelque chose de grand sur les 3 dernières années. Nous on bénéficie, donc c'est à nous aussi de perpétuer ça. Perpétuer comment? Le Real avant a déjà joué 2 fois la phase de poule de la Coupe CAF. Nous sommes une nouvelle équipe. Un objectif fana émis, un Asekado, phase de poule qu'on a la saison menale quoi. Donc on est un objectif. D'accord. Mais il y a comment de fois, les tout n'a donné. Bon, parce qu'il y a même donc d'accord. Et rivalité. Et des bonnes années rivalité comment. Bon, on voit que rivalité c'est entre le Joliba et le Stade. Mais il y a ta et rivalité va nous flaver. Voilà, avant nous flaver. Dans tableau là, avant nous flaver. Rivalité mais ni rivalité coquin il faut reconnaître. D'accord, ok. Donc monsieur Keita, au Yingal Kélé, comme il y a beaucoup saison, il y a une saison problème la dame. Est-ce que Djigabe? Oui, Djigabe parce que moi je le vois donc irrégularité voilà. On est fɔlɔ kɛra club ye min donna Ligue des Champions kɔnɔ Mali club bɛɛ ka objectif fɔlɔ kun ye min ye depuis Ligue des Champions kun créera an ma don à chaque fois an kun bɛ taa da la an bɛ segin à chaque fois an bɛ taa da la an bɛ segin bon Ala y'a kɛ an fɔlɔ donna Ligue des Champions kɔnɔ o donni min kɛra a nana ni source de motivation ba ye tɔn kɔnɔna na bon jigiya filanan min bɛ yen Diané ye yɔrɔ dɔ fɔ n b'o yɔrɔnin fana achevé parce que a kun bɛ ko Nigéria ma se ka don phase de poule kɔnɔ bon résultat mana caya ka fara ɲɔgɔn kan kan ye balontan na n'i y'a jateminɛ anw ye Nigéria équipe dɔ de éliminer parce que Nigéria de tun bɛ porte de sortie la n'u tun ma se ka don phase de poule kɔnɔ c'est à dire a b'u chance réduit
o ye point dɔ ye k'o fara Diané ninnu ka point kan en même temps Burkina fana tun bɛ ka na a don an ye Burkina équipe min éliminé c'était très chaud donc o bɛɛ point fana a bi ajouté ka voilà fana ni Ivoirien ka équipe dɔ tun bɛ poule kelen kɔnɔ bon a classement na an y'olu da bon ni y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ bɛ cote dɔ yɛlɛ Mali balontan kan k'an taa ɲɛfɛ quoi. Donc pour revenir à votre question, jigiya mun b'an na an fanga y'an yɛrɛ ye fɔlɔ Mali la n'i y'a jateminɛ sponsorba tɛ balontan na mɔgɔ tɛ balontan dɛmɛ kosɛbɛ fɔlɔ an tun bɛ dɛmɛ État fɛ cogo min na bon o bɔra fɔlɔ ko club ye privé bon sisan an yɛrɛ fanga y'an yɛrɛ bon Dieu fait la chose sababu ɲuman tɛ ban ko la quoi an ye san fila min kɛ n'an bɛ k'an yɛrɛ ta an yɛrɛ ala barika la an ma dɛsɛ parce que an ma dɛsɛ o sababu ye min ye an donna phase de poule min kɔnɔ donc i bɛ wari min sɔrɔ la o wari ninnu o b'i permettre ka san wɛrɛ préparer donc o de y'a to régularité ka ɲi club ma ka don phase de poule kɔnɔ an ka objectif fɔlɔ bɛna kɛ jumɛn ye fɔlɔ an bɛ Ligue des champions na ɲina k'a ɲini ka don o kɔnɔ pour que ka saison tɔn préparer ani ka san wɛrɛ préparer tuguni quoi. D'accord. Bakar kuma tɛ donc FC Jara monsieur Togola c'est la même chose. I bɔra ka fɔ cogo min na jigiya bɛ yen jigiya bɛ yen ka da kun caman kan wa fana hali sisan an bɛ ka ɲini ka dɔ fara jigiya kan parce que jigiya ye jumɛn ye i bɛ ka ɲini ka club renforcer ni joueurs ye bon n'i sera ka joueur daminɛ ka ɲini k'o sɔrɔ o ye jigiyaba de ye ka da kan n'i y'a mɛn ko balontannaw don ni balontanna b'i bolo i bɛ se ka fɔ ko jigiya b'i bolo mais ni balontanna t'i bolo jigiya t'i bolo bon a filanan ye mun ye Baketa bɔra k'a fɔ o ye wariko yɔrɔ ye an kɔni an m'an se la ni an ka moyen ni fitini ye n'an kɔni n'an ye dɛmɛbaga sɔrɔ mun bɛ se k'an dɛmɛ yaasa an ka se ka sankɔrɔ ta kosɛbɛ o fana ka d'an ye o fana o bɛ bɛn an ma ka da kan a ka d'an ye ɲinan sankura min daminɛlen filɛ saison kura min daminɛlen filɛ an kɔni an y'an jija saison tɛmɛnen na ka ban top 4 kɔnɔna na mais objectif kɔni ye de ka don top 3 kɔnɔna na désormais n'an sera yɛrɛ ka élite sɔrɔ donc o fana ka d'an ye. Voilà. Mais Bokar ne sɛnɛna kuma dɔ yɔrɔ dɔ la ale ko o bɛ dɛmɛ ɲini i y'a faamu dɛmɛ sugu min ye a ko détail quoi voilà dɛmɛ juma parce que quand on regarde les grands clubs là diɲɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ka dɛmɛ ɲini dɛmɛ sugu juma. Non bon n'i ko dɛmɛ ti ban o fana ka ca d'abord dɛmɛ ye jumɛn ye joueur ka engagement o ye dɛmɛ belebeleba ye parce que i bɛ jigi da joueur kan i bɛ taa nɔfɛ k'a fɔ k'a ka n'i dɛmɛ i ka baara la nka i hakili la a bɛ se ka baara kɛ ka se yɔrɔ min na n'a ma se ka se o yɔrɔ la o ye gɛlɛyaba ye o fana a ma se n k'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nafoloko fana dɛmɛ yɔrɔ b'a la nafoloko financièrement quoi voilà financièrement on va revenir là-dessus o b'a to Diané n bɛ ɲininkali min tɛnku i la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ stade tɔnba don sur le plan national ɲininkali tɛ se ka kɛ déjà objectif ko la o ye coupe du Mali ni championnat ye maintenant compétition africaine na stade bɛna Mali représenter Ligue des champions na stade ka objectif ye jumɛn ye ɲinɛ Ligue des champions na ani a moyen bɛ aw bolo k'o objectif atteint wa. I ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ stade ye baara bila niveau min na saison tɛmɛnen na Coupe d'Afrique Ligue des champions quart de finaliste an ye baara bila sanfɛ kosɛbɛ et maintenant an ka référence an ka unité de mesure au niveau là o y'an yɛrɛ de ye an réunion kɛ au niveau du bureau on pense que on doit viser au minimum cette même performance i bɛ se ka fɛn dɔ viser i t'a sɔrɔ mais an kɔni ka laɲini ye an dɛsɛlen o bɛ kɛ salon an ye baara bila yɔrɔ min na an ka se au niveau là et i y'a fɔ ko n'a sɔrɔ a moyen b'an bolo n'i ye objectif fixé n'a moyen t'i bolo i bɛ taa moyen ɲini donc on est prêt ka taa moyen ɲini o de y'an ka taabolo ye ɲinan parce que i tɛ se k'a fɔ dɔrɔn moyen tɛ n bolo donc n tɛ nin ɲini la se ka progrès ka gɛlɛn i b'a fɔ de n bɛ nin ɲini a ɲinitɔ la i b'a moyen fana ɲini ka fara a kan donc an ka fɛn kɔni sinon Mali bɛɛ b'a dɔn Mali balontan na équipe ani équipe dɔw bɛ jouer équipe moyen ko de fɔ an man ka jouer contre la yɛrɛ tuma bɛɛ ne b'o fɔ a bɛ digi mɔgɔ la équipe dɔw bɛ yen an bɛ voyager n'i voyager i bɛ taa équipe dɔw ka moyen lajɛ i tɛ se ka
il va falloir qu'on manque nous contrôle. Ça, c'est la réalité. Mais ça a un exemple comme ça. Non, bon, moi, c'est fait, non, mais en même temps, Boudola, l'État Afrique du Sud, par exemple, l'État arabe, il y a moyen d'installation du fond. Solo ka girinanyo quoi. Est-ce que, mais pourtant, mais j'ai un mot bâti. Ni moyen ko ya foto na moyen mamul ni moyen ko ni moyen financièrement c'est ça ce que fait quoi anti bati donc en moyen mini un objectif fixé en moyen mini pour que objectif atteint en tableau di à la sona on va dire qu'il enseignement tiré salon comme des chefs africains. Bon, il y a l'équipe dirigeante du stade Expérience Babi, souvent au Fanakai. L'équipe jeune du boulot, du boulot, cher du boulot, tout ça, on a avantage. Mais lui, mon corbeau, on a eu l'équipe là, on a avantage. Galamana, il va se rendre agriculture là, on va conséquences tirer. On va faire année caca, on va année maga. Et en fonction de ça, on va avancer. Mais vraiment, c'est un temps du coup là, qu'il faut comme performance gagner là. Mais au cours de quoi diable on a marqué. Mais on dans le maire là, qu'il faut nira amsiga performance. Ok. Moi j'ai une question. C'est vrai, comme il a dit là, et 100. J'étais au bord en quart de finale, je pense. Voilà, bon, donc, au bord, maintenant, normalement, beaucoup de là au Wati. Mais c'était dû à quoi, M. Diané? Bon, nous sommes techniciens. Mais c'est quand on fait là. Ok, d'accord. Entre nous, la performance de bois que la Wati. À l'espérance, si Matilam n'a qu'à faire là. Antu me sumalo makono ni fon aya antu ko ndo sumalo sira ameti wakati muna appela sumalo wakati dema malano beba religion ko ni fondo arabe si jom ko ndo o wasake docteur be conseil di ni suna ga tesa ba ke déjà il fanga be dibini o wajibi di docteur ba fu ba mais docteur c'est africain na sun ou qu'on va conseiller de dire, on va conseiller un docteur à disposition de faire un faut encadrement à faut bien mais entre ces fois engagement au Canada mais là souvent à conséquence qu'on est dit moi me t'affaire ici entre mes sons l'autre les mouvements et de là donc mon enfant timira conseiller à rebado mon enfant jour fanga dim à comment donc il faut jour fanga dim mais bon c'est comme on va le garçon bon c'est ça comme on va le garçon n'a gâté mais oui anti ça va nous fou mais en ce que n'a qu'un an on va se retrouver le bana il y a 2 jours ou 3 jours je crois nous m'a fait mais bon on va garder ça sur le gado mais performance nous font un coup là bien qu'on fait oui on va dire moi bien soulagé comme on fait mais bon techniquement reste faire aussi ça sur mais ne reconnu je suis pas technicien mais je sais quand même que le docteur a fait un à la disposition là en jurant que c'est faux bien faire mieux au fond attendable donc avant docteur au fond ok donc j'espère que désormais ils prendront compte mais à la sonore regarde c'est enseignement tiré donc on va tout équipe le débat oui à sera le débat moko kono oui ñine et là le objectif na que jumeni sur le plan national ni compétition africaine oui donc est-ce que à moyen ba pour objectif ni atteint ok merci pour la question niveau national là comme il y a pour question follow là on a perdu à peu près 50% de notre effectif. Il y a à peine 12 heures sur contrat. Mais on est en phase de recrutement, comme je l'ai dit. Maintenant, on sait qu'on a une pression de pression de entraîneur. Mais il y a une saison, on a un moyen pour qu'il y ait une phase de poule, coupe cafou, casse au sort. Il y a un objectif. Maintenant, au niveau du championnat, on a été à une position faire mieux que ça. Au niveau de la Coupe du Mali aussi, la même chose. En tirant de finale là, arriver à faire mieux que ça. Donc, l'objectif est enfin, mais on ne va pas mettre trop de pression sur les jeunes et trop de pression sur l'entraîneur. Ni qu'au moyen, à moyen B, c'est une nouvelle équipe qui est là depuis une semaine. Donc, on a voulu aller avec l'entraîneur qui était là depuis Salo pour la stabilité. Ça, c'est un point bénéfique pour nous. Maintenant, Jorko,
on est en train de trouver des solutions aussi qu'à joueur pour les faire signer. Donc, à faut qu'au moins, au niveau des joueurs, je pense qu'au niveau financier, je pense que Eral Vérom Nabi, en boulot de papier, mais Eral Vérom, à travers son partenariat avec Ntina Dotokofo, mais je pense que financièrement, on n'a pas à envier d'autres clubs actuellement au Mali. Donc, moyens financiers, je pense qu'il y avait moyens au niveau des ressources humaines aussi. Donc, juste améliorer les choses là-dessus. Mais même la Ligue, non. Mais arrêt combat, il n'y a pas de problème, c'est-à-dire avec quelqu'un. N'ala sona o de ye laɲini ye n dun ye kuma fɔ yan n k'an bɛ ninnu fila fo k'u barikada u ye baara bila yɔrɔ dɔ la c'est à nous ka se au fana niveau là. Ça peut permettre dans les années à venir, Isfasi ou Binga qui a fait une saison extraordinaire cette année, pour l'Oufana Kasegabon. Bakita Ida doit jouer les phases de poule, Coupe Kafou et Ligue des Champions. Il y a une manne financière là-bas. Avec cette manne financière-là, ça permet à tous nos clubs de se stabiliser. Ça permet de se projeter sur une ou deux saisons. Donc, il ne faut pas négliger ça. Il faut mettre tous les moyens pour vraiment pouvoir jouer la phase de pour que ce soit en Ligue des Champions ou que ce soit en Coupe Cup. D'accord. Ok. Baketa, on y a quel méthode de faire là. Il y a un objectif déjà sur le plan national. On a pas pour la Coupe du Mali en championnat. Mais Ligue des Champions en Guinée. Objectif vous n'a que fin du menu. Est-ce qu'il y a moyen au boulot qu'à objectif à atteindre? Bon, et puis Ligue des Champions, on a objectif pour le Ligue des Champions phase de poule. On a trop plein de nous demain quand phase de poule on a un objectif pour les. Bon, nan donna fana an ma deli ka résultat min sɔrɔ an b'an jija ka o résultat sɔrɔ o b'an ka objectif dɔ fana bon côté financièrement ala yɛrɛ ta kɔfɛ n'aw moyen caman b'a kɛ financière wari ko dɔrɔn mais a sera sugu bɛɛ parce que moyen n'hali wari b'i bolo n'a joueur t'i bolo ou bien n'a fɛn t'i bolo. Bon n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na an ka effectif salon je peux dire à 80% de lui. Par exemple, je fais la pour l'instant. Donc, tout bébé, mais il y a un rapport unique. Donc, côté effectif, nous sommes longtemps, nous bien déjà quoi. Bon, maintenant, engagement, nous faisons là doublé au B. Bon, côté financier et influence, c'est à tout parce que il m'a allé champion ni si tu n'as pas les moyens. Quand ta commission africaine, tu es obligé de faire les forfaits. Donc, nous vérifier pour l'instant. Nous avons demain sur la carrière, mais quand faut englober même pour le attaquer. Alors, par exemple, le président a eu une barre nous il semble faire et puis il a déjà voté pour que une fin nous en assurons. En même temps, ça c'est quand vous voyez un métier et ça dit à la gare faire une série de voilà pas. Parce que on peut voir le jeune bande ça dit et il est pour une fitine quand il est avec qui ou remontant dans son droit ou c'est la fin de terre bon fin de que ça soit le thé et vous par exemple droit de diffusion TV nous à moins terme le club où en même moment de travail mais souvent il est sur avec un boulot bon là que le boulot avec on le ou match bi se ka daminɛ sa bi se ka ko dɔ kɛ supporter dɔ dusu bɛ se ka bɔ a bɛ mɔnamɔnɔ a bɛ fɛn dɔ ta k'a fili i bɛ taa commissaire de match ou les officiers u bɛ a sɛbɛn u bɛ wari tigɛ kun bon e b'u hakili la k'e bɛna miliyɔn 100 sɔrɔ donc ni tigɛtigɛli kɛra a la ka ani a ye charge minnu ta olu de bɛ fɛ donc o yɔrɔnin ninnu de bɛ na inquiétude quand même mais sinon k'a fɔ ko wɛrɛ b'a la non il y a pas de problème. Ok mais bon yɔrɔ dɔ bɛ yen o fila ye kuma dɔ fɔ ne kuma bɛ k'a sinsin o kan si c'est possible an ko ko bɛ ko kafe bɛ wari dɔw di à peu près wari sugu jumɛn à peu près combien comme ça. Bon n tɛ se ka montant exact fɔ parce que en tout cas ça va dans les 400 millions comme ça. 400 millions. Ni donna phase de poule. Ni donna phase de poule. Ni sera ka. Voilà o de bɛ fɛ mais à 400 millions a dɔw bɛ yen saison bɛ ban ka sɔrɔ a ma d'i ma et puis en même temps évaluation de tila ka kɛ fana ni i ka fɛn bɛɛ kɛra ka ɲɛ
i ye mɔgɔ kunbɛ ka ɲɛ i ka match ta na kama accident ma k'a la foyi foyi c'est à dire a bɛ komi n'a fɔ n t'a dɔn jinɛmɔgɔya ko fɛn dɔ quoi c'est à dire u b'a d'i ma u bɛ tila ka dɔ. Par exemple, ni télévision kan ka diffuser ni o fana ma n'a moyen bɛɛ kɛ bolo u b'o wari tigɛ a la. U b'o tigɛ a la i ka supporter ye mankan da kɛ ou bien i ka dirigeant dɔ ye mankan da kɛ ou bien même sponsor par exemple sisan a fɔ Pima de ye Kafu ka sponsor ye e taara marque wɛrɛ don min tɛ Pima ye dɔ b'o photo ta dɔrɔn k'o ci a conséquence bɛ bin e kan donc pour te dire que kana filɛ ko 400 millions fɔra ko n'a fɔra ko n'i donna dɛ min o retombé min na n'i ye min sɔrɔ. Ah, mon channel. Je donne l'exemple, par exemple, en votre commission, jusqu'à présent, donc on va jusqu'à présent. Pourtant, vous avez le financement de la compétition. Donc voilà. Donc moi je pense que ça fait une bonne occasion pour vous quatre, car Akem Forani, car supporter pour sensibiliser à Nabab Kwame War Nosro, ni Makanga, est-ce qu'il y a là un opéré à Cap Plan? Bon, alors voilà, un sport commence à faire. Il faut qu'on ait un magasin. Mais depuis un sport sensibilisé. Nous, les résultats coulants, on sort Ligue des Champions. Mais malgré tout ça, on se retrouve en magasin. D'accord. C'est la même chose au niveau de ça, on se retrouve en magasin. Ok. Donc, on a la même folie, c'est sport parce que les femmes qui a fait là. Ok. Donc, famille, dans les différents trains, famille. En principe, pour l'instant, et fait signaler un follow. D'accord. Voilà. Donc, c'est la même chose que pour le stade. Hein? Bon, nous devons assemblée de la prochaine. C'est pas trop pour aspect la Kosovo parce que amandissima bien en compétition. Mais je voulais rajouter un peu, il y a quelque chose qui me tient à cœur. Même bien, Sanchama a venu Nika. Dans la force, là, on a comment dit. Voilà, Sanchama a venu Nika. Et peut-être une débat à faire. Le premier baquet d'idée de la Droite TV. La Droite TV a Monaco Bontro. Ah bon? À Monaco Malika, peut-être que vous êtes, mais à Monaco Tamanaka. Il y a que ni de l'on est ça d'où. Droite TV minimum, on met 150 000 par exemple, Droite TV 150 000 $, etc. Peut-être que c'est comme durant deux matchs temps de moins que d'être au moins sur. Mais en a que n'emploi, imaginez que 150 000 $, ça veut c'est pas 300 000 $. 300 000 $, peut-être. 150 000. Quelqu'un peut calculer rapidement. Ça fait combien de millions? Et c'est une monnaie financière. En bas taillé. Combien? 70 millions de personnes. D'accord, vas-y, pas dans une monnaie financière. En bas taillé. Télévision qui serait où ça n'aille. Mais mon est là, il l'État. L'État, mais mon Italie, c'est pas obligatoire que mon Italie, c'est ça que le privé. Le privé de Marocain, Flavena, par exemple, pourquoi anticiper qu'à Kemal là, aux montagnes, c'est un investissement. Mais pourquoi on doit téléprivé aussi? Pourquoi téléprivé est-ce que car Anini, quand une production de très bien. Pour votre signature. Très bien. Mais c'est de l'argent que le pays perd. En bas, tu as dit Maroc de Mohamed, le Maroc qui a fait un moment Guinée avec Mbaké. Donc ça veut dire que la possibilité c'est que Togo Mbaké. Pourquoi Malitoké, pourquoi on va perdre ça, puis ça n'est pas une partie de la réforme. Mais à la barre, la Malik, le Oubeka Douna, phase de Panda Katouno. Sans au sens, si tu perds 300 000 $, c'est 5 ans par exemple. Ok. On a calculé, on a fait, c'est une grande manne financière que les Maliens peuvent avoir, mais ça nous échappe. D'accord, donc on a une débat faire avec quelque chose, mais vraiment à tout le niveau. Parce que avec compétition africaine, il faut continuer des gars. Et il y a intérêt, depuis start 2009, l'année a constaté. Parce qu'on a voir dans le rat, moi je ne même pas, moi j'étais même énervé de la fédération du fond. Je dis, mais à la moitié du fond, on va la télé là. Au téléphone, parce qu'on a calculé qu'il y a beaucoup de gens. Quand la CAF t'envoie l'argent, il est à le bateau. Là, c'est la télé romancée. En 2002, Mali a fourni, Mali a fait mettre. Et Mali a Burkina Can diffusion. Mais puis, à un moment donné, peut-être un Marocain, chaîne privée marocaine de l'Europe, pour que vous basez Malika. Malika Barakamika, Baraka, Kawarta,
Ok, donc on a télévision na wuli ka organiser pour avancer la diffusion sera. Maintenant, les marques à Moufo, Dieu merci, les comment voilà Biché Flas en fait. Je pense que les grands clubs là, arrêté, donc vraiment bon, la porte est ouverte pour vous. Moi, on est chez le club. Donc il n'y a pas de problème. Mais à la base avec FC Diarra. Donc FC Diarra. Donc moi, on y égalité quelle fenêtre où il y a coupe Kafou. On est sur le plan national. Encore objectif du mais est-ce qu'il y a moyen de faire bon boulot? Déjà sur le plan national, les objectifs du mais on va faire la sisa on doit top 4 kondana ni na saison kondana la ligne follow kata top 3 kondana donc top 3 kondana non c'est la titre fenêtre donc obédiant bon moyen on y a moyen ko la moyen b déjà parce qu'il y a un recrutement qui nous ka équipe pour renforcer d'accord ni ibe sans faire la ni faut il cadre l'antenne y en a marre de mon c'est qui il demain ya ça il a sans faire la solo bon mon est sortie africaine déjà en dans un parcours historique parce que en champ follow do cadre là vraiment en dame de follow mais comme qu'on a en fait il est toujours la union qui a renforcement de l'équipe qu'on a il y a ça en ce cas Andy a toujours belle à phase groupe qu'on a parce que on a la union faut phase groupe dit ou les cas gagner donc en duro qu'on a dans ce cas là il y a fait toujours maintenant donc enfin on m'a dit à c'est ok voilà on devant faire donc on a la bande de Temu Bella Bibina Tcheno Avena Bo qu'on puisse faire mais quelle est votre relation avec la FEMA Foot et le ministère des Sports? Il y a une parce que en fait parlez si le mot vous regarde il y a des tirages qui sont championnat des représentants maliens. Il faut d'abord la TCB Stade malien, la TCB du Liban, la TCB fédérative. Il faut des représentants maliens. Quand il y a des TCB, il faut les qualifier ou dit. Ça veut dire qu'on me voit en même temps de représenter. On me voit de manière de tout là. Cette manière de voir les trois là. Qui est de manière compétition de l'organiser. Il y a un endroit sur là. Avec Sean Rodin, il y a un représenté Coca. On me tâche de manière de représenter Coca. On me bon longtemps de manière de tout là. Au retour de la carrière de mon autre monde, Galéon, Galéon, on a à retour de lui. Fédération, on a fait et que vous t'aimez. D'abord, demandez ici, moi, là, à Flana, Salou, fédération, on a ici, moi, là. Quand le club dormou, parce que le club est privé. Le club est privé, il est tiers. Mais Nitara, ce qui va par exemple, nous de Kourkono, ou la tête qui est un bon temps, il était bon qui me soit nous ressort, nous le bon temps, il fait en live. Nous le thème ce monde. Les aspects de l'organisation de l'amour encadré, le Jamana, thème ce monde. Ensuite, nous entrons dans le climat. Entre les foreurs, Jamana trop de forêt. Anima, Jamana trop de forêt. À Kolo, Jamana trop de forêt. Donc, on t'a Jamana, comme un tas de Jamana de l'on est défend. Là, il faut la chambre de temps 600. Ça chambre de temps. Il va t'attendre. Moi, je vais chambre de temps. Moi, je vais chambre de temps. Le plus long, donc, moi, je a intérêt. Le plus beau qu'a fait un son. Où c'est qu'a fait un dame? Pour le chaman. Pour un an que nous bois, par exemple, il m'a dit que le but est il est hors de mission officielle. Jamana qui me mɔgɔ bila aw ɲɛ ko ne to a ka chef de délégation ka hors de mission di a bɛ taa n'o hors de mission a san caman an bɛ bɔ sisan n tɛ hors de mission sɔrɔ an kɔni bɛ taa fédération na ka hors de mission minɛ mais est ce que hors de mission o ni jamana fanga ye kelen ye n'an bɛ taa compétition africaine na fɔlɔ fɔlɔ an bɛ taa ambassadeur sɔrɔ an ye i b'a sɔrɔ an ka fɛn bɛ ɲɛnabɔ aéroport la u b'a accueillir u b'a labɔ a bɛ kɛ sisan dɛ. Mais avec des conditions de base, on a des initiatives. On a des gens qui ont ambassade ceci. Amen. En tout cas, à la bargala, moi, je connais à Malaisie, Bismillah, je suis ambassade Moussor, informé à la côtière, ambassadeur Ouba, assisté.
Bon, c'est pas l'occasion de l'y être foutu. Par exemple, on a fait du temps là. Voilà, ambassadeur, on sera à 2h du matin. On est sur l'aéroport là. On a accompagné Fanga de l'hôtel là pour 6h du matin. On doit quand on le poker. 10h, on est sur la cérémonie avec un macron. Tellement on a assisté. En ce temps-là, on m'a entraîné à moi, on m'a dit il y a assisté, il faut retour en tato là, on a 4 délégations, 4 ans de l'aéroport là, formalité des bannis, fin de la salle d'embarquement, on s'est fait tard, après 1600, avant du tsunami, avant, on m'a dit de me souvenir là, on s'est marié, mais demain nous. D'accord. On a visa qu'on a. Il y a en Russie devant la visa qu'on compliqué. Il peut y faire ici dans car on démarre. Parce que après si tu dois faire qu'on a une personne qui fait la fou, où il est bon, on a mon bétal à faire, après on a fait là. Donc au cas fédération fana. Bon, à Kagame, on va le pouvoir mais fédération officielle ne fait mon temps. Un coup, fédération à peuple. Arbitre le commissaire Machi. Ni bureauté. Un coup, il faut que nous tables là parce qu'il a moins de temps. Mais pourtant, dans la commission africaine, fédération Warsaw. Fédération Warsaw. Fédération Warsaw. Il voit que le fédération de Jurisson. Mais ni qui vous fait la commission africaine, la commission temps. Ni quand vous avoir ça. Au commission africaine basique, on va remettre la fédération. On va remettre la fédération. Mais là, on va faire tout le monde. On sait bon, en prévision, parce que en mettant en temps engagé, le monsieur qui est engagé, fédération de club est engagée. Ni fédération ni Togadi, c'est la communauté africaine là. Ni fédération ni Togadi, il est la communauté africaine là. Donc, il y a fédération des fonds équipés. C'est pourquoi il y a qui vont dans la jeu. Si on a des performances, on fait un solo. Il y a quelqu'un dans le niveau, bon, il y a quelqu'un dans le niveau, ainsi de suite. Donc, fédération de Warsaw. Club de Warsaw, fédération de Warsaw, parce que club de Belgique. Chaque fois que ni de la phase de poule là, fédération de Warsaw. D'accord. Fédération de 50 mai, de mon enfant de 50 mai, de mon enfant de 50 décès. Il faut casser 4 cigares qui vous démêlent. Casser les bouts de là. Avion billet ouvert peut-être. Vous savez, mais tu vas casser 4 décès, casser les bouts de là. On a ni. Je m'excuse, tu n'as pas trop. Elle est sur l'autre là. Non, l'État ne peut pas. Il y a un terme mais l'État peut tout. Le ministère de la donc, effectivement, c'est vrai. L'État peut tout. L'État peut tout. Bon, il peut tout là, c'est entre guillemets. L'État comme mon gars avec une solution comme lui. L'État comme mon gars comme lui. Donc, à moi, je dis l'État quand. Après, peut-être que ça va faire que vous êtes là. On est bien mis plateau quand bon, parce qu'il y a une performance des gars. On est qui vous une performance des gars. Bon, c'est pas ça du Liban ou ça Iran du Djarao. Ce sont les équipes maliennes. Et que Maliens nous les concernés et ni faire. Donc, on a fait un sur là. Mon mali la performance qui en bénéficie. Après, l'État délit, à moi, il faut y en a. Vraiment, en mettant là, en mettant Mali de là. Ok. À quand elle est en ma cosme. Souvent, il faut que nous avec vous doit mettre. Mais bah, que tu as fait une fois, créer on a besoin de critiquer. Que doit avoir mon frère. Ça m'a fait fleur mon habit. À un café, à ma personne. Nous avons fait plateau bien de combien. Oui. C'est un bon. Et pourtant, on y voit qu'il y a une femme qui Bien sûr, tout le fois, si on nous dit qu'il faut voir de Oma, en fleur on a pi, on va voir Massara. Le reliquat qu'on devait nous payer à Massara. Nous avons monté le fond, mais en train de d'accord. Mais d'accord, il y a des moments où ni la fédération, ni l'État. Et pourtant, je m'attends à créer d'âme. Et pour Akara. D'accord. Akara, nous boulons Akara Djamana de Tourna, parce qu'on train de les représenter. Ok. Et moi, nous boulons car souvent, je vais entreprise ou warta. Ou quand entreprise en privé le fond de baquet. C'est très difficile. Les gens se saignent pour ça. Il faut que l'État en demain à la quoi. On met le délit de l'eau. L'État une fédération BEMA. Comme ici, le bout de la métropole africaine. Ok. D'accord. Et moi, donc, tu juste une minute. Je vais commencer par Baketa. Allez au Moufon ici, ça. MCK, Moulofo. Bon, ça n'est à bien fort avant. Parce qu'on ne peut pas problème pour un client.
mais yɔrɔ dɔ fana bɛ yen a da ma s'o ma ne bɛn'olu fɛ yɔrɔ an bɛɛ jɛlen bɛ sponsor kelen na quoi bon par exemple an bɛ ka kafu ta fɔ même au sein de la fédération n'i ye kuruman ta k'a fɔ wari min bɛ d'i ma ani championnat jusqu'à présent an yɛrɛ bɛ Mali la an m'o sɔrɔ o k'i bɔ a la Orange bɛ wari min di ka club dɛmɛ. Aujourd'hui, là où nous sommes, je vois que la fédération, il veut vérifier millions de euros. Mais nous avons avant de me ça c'est au niveau de la fédération. Par exemple, il y a un propos, nous avons une compétition nous dans 6 ans, il faut me le club. Mais la fédération fait de forum. Donc, au bout de club, et le ministère a fait le look, mais awa jateminɛ avion bio ni fɛn ninnu ministère tun bɛ ninnu bɛɛ ta en charge mais sisan u tɛ fosi ta en charge bon n'i y'a jateminɛ club joueur ninnu i n'a fɔ fɔlɔ u bɛ jouer yɔrɔ jumɛn par exemple sisan équipe nationale ka jouer sisan joli ka meilleur joueur de bɛ ta o mais o b'a sɔrɔ n'o joli de bɛ ka o joueur entretenir mais a bɛ taa Mali équipe nationale de la. Donc, dans fɛn min y'a fɔ nɛgɛsoboli i b'a pédaler de quoi a bɛ ɲɔgɔn enchaîner de quoi donc ni état sera k'i hakili to a nakun bɛ min kɛ hali n'u ma bɛ ka 100% n'u y'a ka 50% a b'an dɛmɛ dɔɔni gɛlɛya bɛ dɛ mais an bɛ k'an débrouiller a kɔnɔna na en tout cas ne bɛ jigin yɔrɔ min na fɔlɔ ça c'est au niveau de la fédération fédération kan k'i janto club ninnu na n'i bɛ Mali ta k'a comparer jamana wɛrɛ balontan na c'est un peu difficile. An b'a fɔ ko jamana dɔw b'an ɲɛ mais yɔrɔ dɔw bɛ yen jamana fana ye moyen dɔ de bila club ka disposition kan i y'a faamuya u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na quoi donc ni o ɲɔgɔn dɔ ɲɛsinna an yɛrɛ ma munna an tɛ débrouiller parce que maliyɛn balontan na filɛ talent pur de b'an na maliyɛn den bɛ se balontan na de n'i y'an ka moyen janne ko dɛsɛ n'i y'an ka joueurs jateminɛ ka taa par exemple arabu ka joueurs jateminɛ n'an bɛna jouer. Mais c'est pas possible. Olu bɛ condition min na an n'an ka condition mais an dun n'u mana yɛlɛ binkɛnɛ kan an b'u minɛ k'u bati quoi donc o tɛ se ka taa moyen de kɔ an kɔni bɛ k'an débrouiller mais ni fédération ni jamana sera ka segin kɔfɛ u tun bɛ min kɛ n'u sera k'o kɛ an bɛ développement min kɛ balontan na dɛ a bɛ réussir bi. D'accord. FC Jara, voilà, comme on l'a fait avant, juste une minute, voilà. Ministère ni fédération. Voilà, déjà, mais foli di Diané ni Baketa ma, ka da kan n y'a fɔ n ka kuma dɔ la olu y'an ɲɛmɔgɔw de ye, an kɔrɔw don u fɔlɔla la, expérience min b'u la u t'anw na. Ne kɔni hakili la, an bɛ niveau min na an kan ka bɔ, bon olu ye gɛlɛya min sɔrɔ, an kɔni n y'a fɔ n ka kuma dɔ kɔnɔna na n ko an bɛ dɛmɛ ɲini, dɛmɛ ti ban, an bɛ waati min na sisan. Fédération kura de sigilen don comité exécutif kura de bɛ yen bon a bɛ se ka kɛ olu ye tɔɔrɔya minnu sɔrɔ u ye gɛlɛya minnu sɔrɔ olu t'o dɔn donc an kɔni an bɛ mun ɲini fédération kura fɛ comité exécutif kura fɛ u ka a jateminɛ u k'u hakili to an na ka d'a kan olu de y'an ka tutelle ye hali an ka se ministère des sports ma ni olu ma nata sira fɛ a ka gɛlɛn an ka se o ma a ka gɛlɛn ministère ka anw lamɛn walima ka dɛmɛ dɔ lase an ma olu de b'a dɔn k'a fɔ vraiment ni gɛlɛya bɛ club kan surtout club min bɛ bɔ Mali kɔnɔ bi donc olu de bɛ se ka cɛsiri k'an ye ka dɛmɛ k'an ye yaasa an ka se ka dɛmɛ sɔrɔ an ka se ka lafiya n'an bɔra jamana kɔ kan cogo min na ka taa jamana tɔgɔ la parce que Diané y'a fɔ cogo min na an tɛ ka taa an yɛrɛ tɔgɔ la bilen sortie africaine de dos et on représente le Mali donc pour cela il faut vraiment qu'on soit accompagné par la FEMAFOOT ainsi que le ministère du Sport. D'accord. Merci. Ok, monsieur Ciseaux, oui. Voilà. Okay. Moi, je vais profiter du plateau pour faire un appel solennel. Ok. Appel solennel, mais fait ok. Bureau exécutif courant dans la fédération qu'on a. Nous faisons un ci là c'est ministre fana ka ci la c'est jamana tigi ma nous bɛɛ y'u da dɔ la ka fɔ a tɛ fɔ ko Real bɔra dɛ a tɛ fɔ ko Jara bɔra a tɛ fɔ Jeliba bɔra a tɛ fɔ Esat bɔra a fɔ Mali de club bɛ ka taa jouer Mali tɔgɔ de bɛ yen an ka sortie ça va permettre fédération bɛ dɔɔnin sɔrɔ o dɔɔnin min bɛ sɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka jɔ a la parce que musaka don maintenant u bɛɛ y'a fɔ anw bɛ jouer waati min na Mali kun jɔlen don ni fɛn caman ye hôtel ko b'a la billet ko b'a la mais o jɔra ka ca ni san 15 ye sisan club bɛɛ de b'i yɛrɛ ta i yɛrɛ
déplacement avion billet songo ka taa fara hôtel ko dumuni ko tout les clubs ils s'essayent Baketa y'a fort ils s'essayent vraiment pour faire face c'est très très difficile d'accord mais ɲɛmɔgɔ fana b'anw na c'est pourquoi n b'a kɛ appel solennel ye ka tɛmɛ fédération président kura fɛ ale fana ka se ka ci lase ministre ma ministre ka ci lase fo jamanakuntigi ma an tɛ ka bɔ an yɛrɛ tɔgɔ la dɛ an bɛ ka bɔ Mali de tɔgɔ la vraiment Bakar waati min dira ma a sera vraiment monsieur Diané oui un mot oui an bɛ sigi nin kɛnɛ kan ni je crois que n'an jɛra ka sigi kɛnɛ kan bɛɛ bɛ jamana lahalaya dɔn donc moi je pense que c'est tout à fait normal dans ko to la fɛn t'o la an bɛ maliden de an ka dugawu kɛ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala ka gɛlɛya wuli ka bɔ jamana kan an bɛ plateau min kan an bɛ plateau tɔgɔ don Chérifula TV an b'a ɲini on b'a dɔn u b'a kɛ déjà u ka continuer ka dugawu kɛ an ye u ka dugawu kɛ jamana ye voilà ka se karamɔgɔba ma ala ka nɔgɔya kɛ vraiment an bɛ jamana fo an bɛ dugawu k'u ye o ne ka kuma ye Bakar kɔrɔfɔ tɛ je pense que vraiment tout le monde sera très content bi parce que sanni an ka nin kɛ a kun bɛ dugu kɔnɔ fan bɛɛ ko ko les grands clubs bon t'as mis ta compétition là t'as mis si au lajɛ donc vraiment a y'o lajɛ mun kun b'o fɛ o bɛɛ y'a fɔ vraiment monsieur Diané merci beaucoup n b'a dɔn a tɛna nin dɔrɔn ma au nom du SAD malien monsieur Sissoko vraiment merci beaucoup au nom du Real de Bamako monsieur Baketa vraiment merci beaucoup au nom du Joliba AC monsieur Amadou Abdoulaye Togola vraiment merci beaucoup au nom de FC Diarra donc Bakar vraiment mun y'a dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo mun ye Adama S Kulubali Adama Saliya Kulubali merci beaucoup a kɛrɛfɛ mun ye Abu officiel Abu Jabate bon régie la n t'a dɔn ko cɛ Diarra de bɛ bon n denkɛ n b'a ale fana fo donc mɔgɔ ma don o don mun b'an lajɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Traoré Mamadu Mori an b'a ale fo docteur Madane Diallo an b'a ɲin'a kɔ Mamadu Samake di Sam Jema an b'a ɲin'a kɔ mun ye Baba Thiam hippodrome an b'a ɲin'ale fɔ Amadu Daje Sangare an b'a ɲin'a kɔ le patriarche de Kangaba Nama Keita an b'a ɲin'a kɔ Babugu Dra an b'a ɲin'a kɔ ani Thierno Ba Fofi Industrie Bemba Keita an b'a ɲin'ale fana kɔ Mamina Salamata an b'a ɲin'a kɔ Nou Jara Madame Jara ani la police de Buguni an b'a ɲini a bɛ Buguni sisan la police de a bɔra Zegwa ka taa Buguni an b'a ale fana fo ka kun cɛ ni jɔ ye Ousmane Chérif Madane Aïdara n bɛ kuma de ma kosɛbɛ an bɛ foli bila min ye kɛrɛnkɛrɛn Musa Yosi a fana k'a b'a lajɛ Côte d'Ivoire sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na donc an bɛ Ivoirien bɛɛ lajɛlen fɔ nin wagati nin na kelen sababu an b'a ɲini Sanakɔrɔba maire fana kɔ Mamadou Zan Traoré a n'a ka denbaya maa bɛɛ lajɛlen ko u b'a lajɛ sanga ani waati ani EGK Mamadou Konate EGK a fana k'a b'a lajɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen an b'a fana fɔ k'a waleɲuman le président du Joliba Bassel Foussila merci le président du Real Issa Traoré Jess merci le président du FC Diarra Foussine Diarra vraiment merci beaucoup donc k'a bɛɛ lajɛlen fɔ ni Ala man ka jɔ a yira na dimanche prochain ani invité wɛrɛ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ vraiment merci beaucoup a ka bɛn merci.